i n'a fɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun an nisɔndiyalenba bɛ aw bisimila groupe renouveau kumakɛso kɔnɔ ka kɛɲɛ ni laadaw cogoya ye dugubila o ka fisa laada wuli ye sibiri o sibiri aw bɛ jɛmukan min bisimila ni kumaso in kɔnɔ o ye 7-7 ye ale bɛ lase aw ma dɔgɔkun o dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnenya kunnafonidilaw fɛ ka sɔrɔ kɛ jamana kunkanko kuma dɔ la feerekew bɛ don la nka maa minnu ni olu bɛ kunnafoni baara kɛ ni olu nana k'u da don a dɔw la a tɛ k'a fɔ k'u ta bɛɛ ye tiɲɛ nka u b'u hakilinaw fɔ a kunkanko kan walasa faamuyali ka sɔrɔ a la o la débat tɔ bɛ continuer an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o la i n'a fɔ don tɔw bi an kɛlen don ka jamana kunkanko baw ta ka an da don olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna premier ministre ale bɛ fari jagabɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka premier ministre wɛrɛ o bilala a nɔlabila la wagati kunkurunin kɔnɔna la nka dagaba wuli bɛ o ko la ka sɔrɔ kɛ dɔw bɛ yen nɔ ni o y'a sɔrɔ olu jɔrɔlen don ka kɛɲɛ ni waleya in ye dɔw ko k'a kɛra waleya ɲumanba ye ni tubabu b'a ko soulagement an bɛna hakilina miiri kɛ a ko ninnu kan munna dɔw nisɔngoyalen don munna dɔw nisɔndiyalen don n'an bɔra yen nɔ kunnafoni gafew kɔnɔ nin dɔgɔkun kɔnɔ kunnafoni gafe caman ye u da don yuruguyurugu walew la fanga cɛ furancɛ fanga in kɔnɔna la k'a daminɛ 22 septembre la ka taa bila journal Le Pays ka taa bila enquêteur la ninnu bɛɛ lajɛlen ye ministre so fɔ ko yuruguyurugu kɛra o ministre so kɔnɔ nka ministre so ninnu ma jaabi di anw bɛna hakilina di a ko kan an bɛ baara kuncɛ ni min ye o ye k'a fɔ Nations Unies o tun kɛlen don ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka na ko ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ anw ka jamana wanya kan olu kɔni y'u ka sɛbɛnfura bɔ sɛbɛnfura min ni o y'olu hakilina ye a ko hukumu kɔnɔna la nka o sɛbɛnfura bɔlen o ma taa jamana ɲɛmaaw jimi sira fɛ o fana ye sɛbɛnfura wɛrɛ dɔ bɔ a bɛ fɔ min ma ko memorandum o sɛbɛnfura kunkanko bɛ cogo di mɔgɔw kan ka jumɛn faamu a la kunnafonidilaw bɛna u nɛn don ani ɲɔgɔn cɛ an ka maa welelenw Mahamadu Jara bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Aras Kebe la ale Actuel Media o maa ɲɛmaa ye Alas Kebe i ni ɲankuma kɔrɔ i ni sɔgɔma n b'i fo ka Renouveau FM TV lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kɔmɔnɛ kɛ jɛ fanfan n kɔrɔ minnu fana bɛ studio kɔnɔ yan bi ka foli kɛ a bɛɛ ko nin an tɛ bɔrɔ kɔnɔ a diyara an ye Sori Ibrahim Diallo badabada Sori i ni ɲankuma kaba i ni sɔgɔma anba Aras Kebe Basaro Isuf ka bɛɛ lajɛlen fo a diyar'u ye minnu bɛ filɛli la ka lamɛnni kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ko ni sɔgɔma ka dɔw don kɛ jamana ye ani an ka sɔrɔsi minnu fatura ani minnu banalen don minnu fatura Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na amina yarabi minnu banalen don Ala ka kɛnɛya di u ma amin Ala ka jamana bɔ janfa in kɔnɔ amina yarabi kun cɛ jamana marabagaw Ala ka hakili ɲuman d'u ma amina yarabi Ala ka danaya sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ amin n b'a fɛ ka fasodenw de fɔ ayi voilà u ni fasodenw n y'a faamu voilà ayiwa an b'i fo merci Basaro Ayidara ka bɔ Amafu la Basaro i ni ɲankuma Isa i ni sɔgɔma anba k'i fo ka lamɛnbaga lajɛbaga ka foli lasiw bɛɛ ma o bɛɛ y'a laminɛ arajo baarakɛla maa bɛɛ lajɛlen sanfɛ duguma ka foli lasiw bɛɛ ma belebeleba k'o kɛ an ka technicien ye an bɛ an ka filɛbagaw fo Isa ka foli lase n barokɛɲɔgɔnw ma sɔgɔmada na a diyar'u ye halisa an bɛ dugawu fara Solita kan ko Ala ka basigi don jamana kɔnɔ amina yarabi Yusuf Kulubali ka bɔ arajo Rampar la Yusuf i ni ɲankuma Isa b'i fo foli diyara n ye ka radio ni télé ɲɛmɔgɔyaso groupe renouveau ka ɲɛmɔgɔyaso fo a diyar'u ye ka min ye maa minnu bɛ dibila baara la ko olu fo ka n barokɛɲɔgɔn minnu bɛ yan nɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo ka n kumakan far'u ta kan ka fɔ halisa Ala ka min ye gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ Ala ka fiɲɛ Ala ka dɔ bɔ a la amina yarabi aw ye o dibila baarakɛbaw fo o ye Bintu Nafo ale bɛ k'a kɛ walasa an kumakan olu ka se fo aw bɛ aw sigiyɔrɔw la an bɛ Bintu fo sɔgɔmada in na Ousmane Togo ale bɛ réalisation na ale bɛ jaw fara ɲɔgɔn kan k'u di Dramane Kone ma ale b'a bila antenne na aw ba a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo an y'a fɔ kumakan o babu la belebeleba nin dɔgɔkun in kɔnɔ o ye k'a fɔ premier ministre min ni o bɛ Mali kunna n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ko fariganni ye a minɛ hali n'o y'a sɔrɔ version officielle la k'a bɛ farijagabɔ la o farijagabɔ senfɛ dɔgɔkun in kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ Choguel Basuruna mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu ma nisɔndiya ka bɛn nin ko in ye kosɛbɛ d'abord Sori Ibrahim Diallo kunnafoni b'i bolo premier ministre kan wa an tɛ se k'a fɔ ko premier ministre kɔrɔ premier ministre kan bon kunnafoni b'i bolo wa bon komi ko k'an tɛ se k'a fɔ ko kɔrɔ sinon ne tɛmɛna a ka so da la sɔrɔ ani kunu lada fɛ d'habitude an bɛ lakana tigilamɔgɔ minnu ye a ka so bɛ min a ka so bɛ Bako Jikɔrɔni ok kaba ka so da la bi polisi 2 de bɛ yen o y'a to n ye ɲininkali caman kɛ n yɛrɛ la parce que jusqu'à présent ni ma fili i ko k'a tɛ se k'a fɔ premier ministre kɔrɔ donc n'i ye jateminɛ kɛ o dama la a b'i yɛrɛ mɔgɔ bila ka ɲininkali kɛ i yɛrɛ la ayi sori yanni an ka taa yɔrɔ jan o la n bɛ fɛ k'o la tile premier ministre tɛ Bako Jikɔrɔni premier ministre bɛ basé à la
d'accord Premier ministre be basé ala o ɲini kana waati kunkuruni n b'a ka sɔrɔ dɔn ni polisi tɛ yen nɔ tɛ bali mɔgɔ la Premier ministre kaba n bɛ latilen dɛ parce que kana n ka kuma bɔ n bolo dɛ 23h namɛ 23h ye n sɔrɔ Bako Jikɔrɔni Premier ministre bɔra baarakɛyɔrɔ la a tɛmɛna ka na don a ka so o ye n sɔrɔ 23h o kɛra tuma jumɛn o kɛra k'a sɔrɔ a ma baara bila donc n fana bon voilà donc n fana b'a ka ɲɔgɔn sɔrɔ plateau voilà donc Premier ministre tɛ Bako Jikɔrɔni Premier ministre bɛ basé à la n b'o kunnafoni di ko parce que i bɛna nin fɔ tantɔ mɔgɔ dɔw dalen b'i la u bɛna minɛ k'a fɔ k'u ye polisiw cɛ ka bɔ Premier ministre bɛ basé à la d'accord Kaba n fana bɛ ka min f'i na n fana n'i ka dalilu bɛ ɲɔgɔn na dɛ d'accord donc o bɛ mɔgɔ bila k'i yɛrɛ ɲininka kelen filanan mais a ka di n ye i ka kunnafoni i ka sɛgɛsɛgɛ filanan ye min ye voilà filanan ye min ye Kaba Premier ministre bi k'a fɔ ko fɛn b'a la min b'a bali ka baara kɛ a bɛ bali la bana kɔni fɔra mais bi min ye bi ye Premier ministre b'a ka so je confirme ça a ma taa yɔrɔ la a b'a ka so n y'o fana sɛgɛsɛgɛli kɛ k'an tɛgɛ da o kɛsa kan mais min ye n jɔrɔ n ye dama sumuni kɛ avantage minnu ni u bɛ d'a ma est ce que bi min ye bi a bɛ ka di a ma ɲininkali bɛ donc o yɔrɔ ninnu na a ye n jɔrɔ dɔɔni mais Premier ministre ka état de santé alhamdulilayi siran cɛ bonyana ni masiba ye araskibe Isa Kaba kibaruya ye Premier ministre bon a bɛ se ka kɛ komi journaliste ka susu tɛ kelen sɛgɛsɛgɛliw fana bɛ kɛ taabolo min fɛ mɔgɔw ta tɛ kelen sur ye kunnafoni dɔ di an ma bi an yɛrɛ tun bɛ kalama très généralement min bɛ fɔ officiellement u b'a fɔ ko an k'an bolo da o kan mais an yɛrɛ fana bɛ ɲinini minnu fana kɛ tuguni o bɛ kɛ an yɛrɛ fana bolo moi comme à ma connaissance n'i y'a ye bi mɔgɔ bɛ ka u yɛrɛ ɲininka Premier ministre bɔra a ma bɔ a bɛ Turki a bɛ Pasteur la a bɛ yen fɛ a bɛ yen fɛ k'a fɔ ko Premier ministre b'a ka so n'a sɔrɔ a b'a ka so ko mɔgɔ bɛ u yɛrɛ ɲininka a bɛ bali nin na Isa Kaba o y'o niveau ye niveau filanan Isa ne dabali bɛ ka ban est-ce que nous sommes dans un état sérieux je pose la question ɲininkali de don parce que pourquoi Choguel Kɔnɛ Mayiga est mon premier ministre il est le premier ministre de la transition camancɛ fanga gouvernement ɲɛmaa de don ne tɛ se k'a faamu ko ne ka Premier ministre bɛ bila ko repos forcé mais kibaruya wɛrɛ bɛ tila ka bɔ tuguni ko Premier ministre man kɛnɛ o kɔfɛ kibaruya bɛ tila ka bɔ ko Premier ministre labɔra ka taa kɔ ka furakɛli la maaw ka ɲɔgɔn sama sama jusqu'à ce que on laisse les rumeurs gagner le terrain excusez-moi c'est vrai que Alissa communiqué officiellement parce que communiqué officiellement que Alissa k'a fɔ ko Premier ministre man kɛnɛ primature de fɛn dɔ bila o ka page Facebook kan c'est à dire anw de bɛ k'a fɔ ko Premier ministre man kɛnɛ Premier ministre m'a fɔ k'ale man kɛnɛ a ka communicateur minnu b'a nɔfɛ olu b'a fɔ k'a man kɛnɛ o ko de ye ko repos force ko après 14 mois kalo 14 baara la o yɛrɛ ye message de page Facebook sanfɛ page Facebook sanfɛ donc aucun communiqué officiel de la part du Premier ministre lui-même aucun communiqué officiel également de la part de la primature et aucun communiqué officiel de la part du c'est-à-dire de plus haute autorité a mana k'a fɛn fɛn Isa Kaba k'a fɔ ko Premier ministre man kɛnɛ donc ne bɛ yɛrɛ ɲininka o kuma force min ni Premier ministre b'a kɔnɔ pourquoi c'est silence ɲininkali bɛ yen nɔ ɲininkali bɛ yen pourquoi c'est silence Isa Kaba donc o kɔrɔ ye min ye ni mɔgɔ min ko ko Premier ministre b'a ka so mɔgɔ min ko Premier ministre tɛ yen fɛ dɔw fana bɛ k'a fɔ ko Premier ministre bɛ bolo la mais ni mɔgɔ min ta Isa ni mɔgɔ min ta fɔ bɛɛ ta ye tiɲɛ ye dɛ parce que pourquoi olu de y'a to mɔgɔw ka kumakan ka yɛlɛ sanfɛ Basaro d'accord Isa i kuma daminɛ yɔrɔ min na mais kɔfɛ i tilara ka rectifier parce que communication officielle la je crois que kuma caman mɔgɔ bɛ don o fili la communication officielle foyi ma bɔ relative Premier ministre ka lahalaya cogoya la an bɛ don min na comme bi je crois que o don yɛrɛ ne y'a kuma fɔ téléphone na communication en tout cas ne m'a ye fo page Facebook primature page Facebook la communication dɔ bilara mais o tɛ se ka jate communication officielle fɛ parce que le gouvernement porte-parole b'a bolo qui est l'actuel Premier ministre par intérim porte-parole b'a bolo allez au niveau de la primature il y a des conseillers à la communication k'a daminɛ Segal la ka taa se fo ministre directeur de cabinet ma o bɛɛ kɔfɛ la primature a un médecin traitant dɔgɔtɔrɔ dɔ bɛ yen
primature la min bilalen bɛ premier ministre bɛɛ o tɛ sugɛli kelen n'i kɛra premier ministre a bilalen bɛ i ka kɛnɛyako lahalayaw sɛgɛsɛgɛli ko la ninnu bɛɛ bɛ se ka sɛbɛnni kɛ k'u bolonɔ bila sɛbɛn min na ka premier ministre lahalaya fɔ mɔgɔ ye an bɛ don min na ko bi isa an m'o si hali min kɛra sɛbɛnni de don signature t'a la foyi t'a la k'a bila parce que pour dire ni ne premier ministre a bɛ pouvoir sɛbɛn donc mɔgɔ tɛ o kumakan ta k'i b'o communication officielle ce n'est pas officiel isa an bɛ don min na ko bi mɔgɔ si kɔrɔ sɔrɔ a bɛ hakɛ to dɛ mais mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ bi k'i b'i tɛgɛ da premier ministre sigiyɔrɔ k'a bɛ yɔrɔ min na bi an bɛɛ bɛ dɔ de fɔ parce que kuma sɔrɔ ka ca maa dɔ bɛ bi a b'a kale ko premier ministre taara Turki dɔ y'a fɔ ne yɛrɛ ko avion min taara n'a ye k'ale ɲɛ y'a ye non avion min taara compagnie min taara n'a ye k'ale ni o compagnie mɔgɔ dɔ kuma na dɔ b'i kale k'o f'i ye mɔgɔ dɔw b'a f'i ye ko premier ministre k'a bɛ bi dɔgɔtɔrɔso la ka salle numéro fɔ isa ko alhamdulilayi ko a fari man d'a mais nin bɛɛ bɛ mun yira non nin bɛɛ bɛ mun de yira parce que halisa min fɔra Aras Kebe fɛ n'o ye communication gouvernementale ye min bɛ se ka bɛɛ de rassurer tiɲɛ don o nkalon don o ni gouvernement ye communication hali n'a bɛ kɛ embryon ye c'est à dire kunnafoni fitinin mɔgɔw k'u toro o kan mɔgɔw ka dɔ minɛ o la mɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli k'o la je crois que o b'a to ŋunuŋunu caman fɔra olu bɛ se ka dissiper cogo min olu bɛ se ka yɛlɛ cogo min na parce que mɔgɔ bɛ k'o de kɔnɔ c'est vrai que santé fɛn fɛn n'o ye kɛnɛyako ye a bɛ tali kɛ bunadamaden yɛrɛ de ka comment on appelle mɔgɔya cogoya dɔw kan a bɛɛ tɛ min ye kɛnɛma kuma ye mais sauf que jɔyɔrɔ dɔw bɛ jɔyɔrɔ la n'i y'o sɔrɔ i ka adamadenya kɔnɔ i bɔra i yɛrɛ taya la i kɛra jama ta ye mɔgɔ dutigi n'i man kɛnɛ i t'i ka kɛnɛya don i ka dudenw na dɛ i bɛ se ka don kɛnɛma mɔgɔ de la mais i ka dudenw a ka kan ka bɔ a kalama ko dutigi an ka ba man kɛnɛ bi o b'a to u bɛ taa nɔgɔya da k'i ye mais ni dudenw t'a kalama ko ba man kɛnɛ isa u bɛ fɛn dɔw bɛ yen n'u b'olu pan i kunna e banabagatɔ u bɛ taa ka t'o bɛɛ f'i ye banabagatɔ donc voilà pourquoi la population les gens veulent savoir bi an bɛ yɔrɔ min na bi premier ministre mun de b'a la a bɛ yɔrɔ jumɛn a fari bɛ cogoya di c'est vrai que la nomination donc ni premier ministre par intérim ka nomination o fana ye communication dɔ ye dɛ kunnafoniya dɔ ye parce que o b'a yira ko jamana bɛ transition min kɔnɔ baaraw ka ca waati ka gɛlɛn fɛn dɔ tɛ se ka kɔnɔni kɛ or premier ministre ka kɛnɛya lahalaya ni repos forcé don ni kɛnɛya farigan don a lahalaya a furakɛli tɛ tile fila ko ye donc comme tile fila ko tɛ il faut que l'État continue à fonctionner baara dɔw sira la parce que tant que primature premier ministre t'i bolo a kɛra intérim a kɛra plein pouvoir ye sa fɛn dɔw bɛ initiative ta parce que baara bɛ kɛ ka dan yɔrɔ la n t'a dɔn ni hakili b'a la sa premier ministre ka farigan semaine fɔlɔ la nomination de kɛra primature la n t'a dɔn ni y'a suit conseil des ministres la nomination de kɛra primature la i b'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ o dossier kun avancé len don ka ban donc o dossier bɛ ta ka kalifa ministre min dalen bɛ ale kan pour ka se k'o dossier porter conseil des ministres la maintenant o kɔfɛ la continuité travail o bɛ kɛ cogoya di sa il faut que mɔgɔ dɔ ka bila yen ka danaya da o kan o k'a jɔyɔrɔ fa en attendant que a ka sigi walima k'o ti confirmer peut-être dans les jours dans les semaines à venir. Youssouf, c'est vrai que ko in n'i ye a ta ka caya kumakɛbaliya in a bɛ ka malaise la jamana kɔnɔ gouvernement yɛrɛ ka gestion à communication mais kibaruya jumɛn b'e bolo ka fara ninnu taw kan. Et c'est vraiment dommage k'a fɔ ko hali sisan k'an bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka ko premier ministre bɛ c'est vraiment dommage. Jamana tɛ mara tan quoi. Jamana tɛ mara tan. Depuis domina président be premier ministre par intérim nommé. Depuis au don a kunga nga fo jamana denw au moins le premier ministre est malade avec convalescence là ou bien aka gouvernement et basaro e kuma do fo o e tien et premier ministre ka cabinet be fin mais primature ti se ka communiquer ni kan yɛrɛ ne la mo chama kuma na mais ni maladie do ni banado et ils n'ont pas qualité qu'à communiquer à Kabanaka. C'est pourquoi la primature ne communique pas. Qui doit communiquer? C'est le gouvernement qui doit communiquer. Le gouvernement de Kananga a communiqué. Depuis le ministre secrétaire général de la présidence, Abebok a Foko et premier ministre par intérim nominal. Et au Yoroni Bé, allez journal plateau Gandron, le porte-parole du gouvernement vient pour expliquer pour lire le communiqué du gouvernement. Ou bien un journaliste vient sur le thème, il lit le communiqué du gouvernement pour dire que le premier ministre a mangé
abeni abe malla ou ate malla abana parce que je pense que malien kumago be au détail doroni la mais anga kuna fununa isa kaba premier ministre nuko ga boala a farmandala et ini soribiga sosolike mini buna ne bolo sosolike kunte puisque premier ministre be en cheval entre base et bago jugoron mais soriga communi soriga comment me faut jusque là où on parle c'est ça qui a vérifié parce que j'ai la confirmation aussi tout de suite que Kafoko premier ministre a dispositif mimbaga so bago jugoron kelema boala primature be barake ni mina minui no est sur le plan sécuritaire au mina de klala domina ni premier ministre par intérim kankan na barake primature là primature disposition sécuritaire abe bla aka bolokan ministre de l'administration intérimaire barake domina minnu be primature la olu be blaga bolo kan mais minnu be premier ministre Choguel Kokala Maïga ga so bako jigoroni ba fa fa to kam disposition sécuritaire min be no olu be ou place là olu ma bouger o yen kuna foni ni mini soro sans ka bo bako jigoroni et pour que ka kuna foni ka adafa et anga kuna foni nyini tawla mi est passé basare kuma do fo je pense que c'est trop dit comme mochi qui sait qu'a fo ko premier ministre be ni rola je pense que mo do ko ni bayi amana ke tugo akera mali lawo akera ko kan mo do bayi al na kera ka médecin ni mo do ko ni bayi aya go ka famille ala ko mo do bu u tiesi ka u kale ko o etien a be rumerde ala amiga kuma minu fo o rumerde sinon et M5 RFP ka o kuna foni peut-être même dit M5 RFP ga irion laba mingera kunu o ya soro M5 RFP kuna aish o irion kunte M5 RFP ga irion tiguira afo ko M5 RFP mais M5 RFP comité stratégique irion ke kunu o ya ira ga fo olu M5 RFP mo fla désigner minu tara kata o nyeda premier ministre ga on premier ministre nyogoy o kuma minu fo o nano contrat ndige M5 RFP ka mais abe famu tugo de kabago M5 mo do be munu bibi na olu dusuma go alendo katem kani konye ire afo afora kabago manifestation do kumbe yera kunu Jamil Bitara ka yorola ebo famu tugo ebo famu ne ba famu o la tunye kuma damne no kuma di on peut pas comprendre que jusqu'à présent l'état n'arrive pas à communiquer et faut que wakati mina M5 RFP abe fo M5 RFP parce que a gelara da foru ko bi se ga yi sisano parce que bon a bolo te abe dogotoro de bolo wa obi abe mogoro na so abe dogotoro de bolo wakati mina ne ba fotinto parce que du moment où a te communiquer mon ta don M5 RFP au-delà du premier ministre Choguel et Doutigi de mon do de be ou yere a bara konnala ni a te communiquer a te faire femme gonyana mon be obligé ka mouvement de révolte iba ye olube damne doni kuma do la Diallo e ba famu ka fo Choguel ga partisan du suma ka sale no ka kenya ni ko yen ka so ke kuna foni gestion yo iba famu bon je ne crois pas que kuna foni gestion do famore do minun ci tekele du mendo bon entre to ure bulo parce que ni il analyse de quelque non ni ngongombe kuma ukan c'est pas trop important parce que en réalité ce que nous débattons même c'est un faux débat kana sikaula faux débat jamana mais mo blara anola jamana be ka avancer jusqu'à présent on est collé aux nouvelles de Choguel. Il est premier ministre jusqu'à présent quand même. Je sais. Intérimaire de non, il est premier ministre. Je vous en prie, ça n'a rien changé par rapport à la gestion du pays. On est d'accord. Ça n'a rien changé. Mais sorry. Aramadia mimbe maliena. Aïssa, humanisme mimbe anna. Anga aramadia doro. On va en permettre à Choguel Kouye, chef de parti politique Gansani. On est obligé qu'à Wouliga Djok. Aïssa. Ah oui, aïe, non. On est obligé qu'à Ningalike, premier ministre Mumbala, ni premier ministre Falenikouredou.
jusqu'à présent Assimi a tous les pouvoirs du monde car premier ministre il fallait mais n'a son ni mo mi mangene premier ministre mangene di n'a son mangene est-ce que au kanga dogo ko mo bo kelela mo te premier ministre yoro do ou bo de kelela non koro ayde koro mo be kelemina ou te premier ministre yoro do premier ministre yoro ma fouye ou bo de kelela mais évoquer ba bola qui va ke ko c'est un faux débat parce que ça n'a rien changé par rapport vraiment à la gestion des affaires de l'État. Un premier ministre a été nommé par intérim. Le Mali marche, ça marche pas le pays. Maintenant, problème de Romikaba, je précise, je précise ce que j'ai dit. Ibn Amblanga Pmadofo, Ougajibi Dombafo, Ougati Dola, Mbe Soudo Yelemayo Dola. Nye souffle ke bako jikroni 5h du matin ka bo soubel kadala 5h du matin non ba fo pour que i kadala nte ka kuma fo kun fait quoi cortège bora ka so cortège mbe a blasra kata ka barakero 5h du matin fari selle ko katan soubeli 23h au cortège kelen sigina kanada 2 nuits yenga kuma famu donc te ka kuma kun fait et la confirmation que tu as moi j'ai été sur le terrain pour voir de mes propres yeux. Follow, policier Flaknta Kadala. Ça fait quelques jours, bien constaté, 2 agents de police, on le débat, 2 policiers, on le débat Carola. Donc, Kaba a un dispositif militaire, d'Oboral. Voilà, maintenant, on va faire comme il faut Nirola, ce que le Premier ministre Nirola Kaba. Pourquoi je dis que c'est un faux débat? C'est-à-dire que Mogodo Blara Anola, ce qu'elle a tension il est là jusqu'à 18 anyamina kabo kabi anye kuna funi anya nyini de asunkro mais eko ko la ko il va bien mais on la il va bien mon attention mona il est bon il se kabo kabi ni tera kata votre sola ni frau que là mona intérimaire maintenant il y a eu une semaine il a été rétabli c'est-à-dire mo be ka fin chama mira la aussi te sogal là a boloma djenge dama djenge fo ma so mona intérimaire be la place là mais à ce que le communiqué qui a été lu. Et moi je crois qu'il va y avoir un problème de Romina. Dania Bolia de Bé, Fosso Doni, ou Kadimana Marabou, sinon communiqué qui est Ranicale. A Foradé. Le ministre secrétaire général de la présidence. Il a dit quoi? Il n'a pas communiqué. Il a lu un décret. Il a dit quoi? Non, il a décret le communiqué. Il a dit quoi sur Choguel? Il a dit quoi sur Choguel? Il a dit quoi sur Choguel? À partir de là, non, je vous en prie. Communiquer qu'on a. Communiquer qu'on a fondi Choguel ma. Mogodo blala anola ka sababu ke aka etabe tugumina bi aka fari tugabe tugumina atise ka quelle partie du décret dit ça? Quelle partie? Non décret par intérim angata et Issa Kaba il se comment de fois qui est très intéressant c'est-à-dire comme Rofla M5 RPI couleur ou nyeda Choguel kan moi à leur place je me comprends bon M5 yere kulu deuna ngu dere bala di do ça me comprends bon M5 yere kulu deuna anya nyeda Choguel kan munu ko Choguel ti Bamako Choguel ti Bamako mais amour de fois ku yo de fois kunu a mankene bana bala mais alsa mo ko le nyinga parce que dimi ku mi ba Issa ça dit fin de beka dugu mo la c'est là le vrai problème ne t'a donné. Mais fin de Rebecca Dougomola, Issa Kaba. La nature a horreur du vide. La nature a horreur du vide. Bon, ni édué fin de Dougomola, Issa Kaba. Bon, mi fera, il y a eu sur Rebecca Dougomola, intégration. Il se regarde sur intégration, numéro de intégration. C'est parce que, qu'on a fourni m'a dit un mot, qu'on a fourni les mangabo M5 euros. Dieu est sur le nommé. C'est le président de la transition Assimi. Eh, mais qui lit les communiqués à la télé? Ce n'est pas les M5. C'est pas les M5. Décret Mitara, bon, peut-être que ça, le français est complexe. Peut-être que sur le français, mais on a mis au ticket. Sinon, pardon, communique, ça décret Romina. Mais décret, on aurait pas forcé au Mabala. Voilà. Non, mais mon frère. Décret. Instruction de son médecin. Le président a été obligé de nommer Obakono. Mais là, Issa Kaba. Décret. Abakono. Non,
Amade communiquer kana fo chien fla aba kono sa mais Isakaba donc Isakaba ani dérogation dérogation ani Isakaba ibado c'est-à-dire jamana kono ni premier ministre ko ya soro c'est-à-dire on informe le peuple quoi Isa ne ka kuma boro no fait quoi c'est-à-dire kuma fo ne kuma di mo ma premier ministre be ni la bana min b'a la ou bien avec lahala min o t'a to k'a bɛ se ka baara kɛ fɔlɔ an b'a bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ n'a nɔ na mais halisa mɔgɔw k'u yɛrɛ ɲininka Choguel bɛ min Choguel bɛ yan a bɔra wa a ma bɔ wa mais ne tɛ se k'a faamu fana ko émission mɔgɔ dɔw bɛ taa premier ministre lajɛ un de leur ka t'o lajɛ et ne pas donner c'est-à-dire toutes les explications c'est-à-dire tous les détails au membre du M5 RFP. Ils l'ont donné. Hein? Basaro. Ils l'ont donné. Kabemi. Basaro. Oui. Kabemi. Isakaba. Comment vous n'avez fait que Choguel Bemi. Choguel Béan. Non. Kébé, comme il y a un gars je vais juste t'expliquer quelque chose. Le M5 n'est pas habilité qu'à beaucoup de gens qui n'est qu'un premier ministre qui a la fort. Aïssa. Oui, pourtant. Aïe, M5 RP comité stratégique. C'est très clair. Comité stratégique a beau qu'à communiquer qu'il a fait premier ministre Beniorola. Je pense que voilà, très bien. On est d'accord. Comité stratégique. Moi je pense qu'il y a un moment, contrairement à ce que les gens pensent, M5 a pas structuré. Mais comité stratégique Kakuma, là c'est là où le B. Au lieu de mini là c'est. Mais sur le biga mini forme, mais pour sur la client romina. Malien Aramadien. Ani ko Mali marali, olu ti kelene. Dutigi be bana, duden be bi taga la mais o koro te ka fogo dute continuer ka marcher. Dutigi mana bana, dutigi bana ni ne bala, o be fo dude unyana ka soro dubi ka continuer ka marcher koro be kuma la. Basaro kuma be de. D'accord. Isa comment do be na fora. Hageto, sorry, do décret ci massa, il est min fo. Ne ne shi jota la te décret. Décret kono. Kama kala folo nga te décret kono mbora ka kala ngunya gulendo o de kan. Horon TV kunta yi décret parce que avec parce que voilà mais degré seul communication de fait. Je pense bien que non seul le décret seul où il y a de ma communication depuis non ça communication mindo communication non orale parce que et souribe jamana kono abe sanjolibo depuis Mali grand Mali ni a chez Julna ko permis dobe ko interim kerala ka to nina exactement non ni donc frère jumeni ka permis lawli frère la wa non ah non donc il faut rien faire ça ni frère mindo donc de ce fait dit ça ni comment mi faut ngomo chita kalama je crois que comment be fou kada chukwa do de bien bébé solla c'est parce que on n'a pas d'informations sur au-delà de nous 5 qui sommes au duru kofe jamana kono mo iriga be solla mo chite kuna foni adwala et quand Youssou me dit que la primature ko c'est-à-dire ou manga communiquer ninga je crois que primature re bla fil là le mot repos forcé à bra rodjme à bra primature les gars communication no là sur les réseaux sociaux en réponse Genafrique à communication ka ou luka page comment on appelle article ka la primature girnaga ni primature gindade peut-être que nya kuma soro gouvernement est kuma do parce qu'on ne peut pas rester dans cette situation éternellement au tigakyo parce que qu'on le veut en son en son premier ministre jamana ka premier ministre jusqu'à preuve du contraire China Afrika wulila peut-être qu'à même solba mina on ne discutera plus de son état de santé parce que atina ke Mali premier ministre yo abena ke premier ministre korode et mimena ke solba ke jumene ka ça la continuité de l'état je crois que kuma bo rendre là et dire que ce n'est pas normal. Je crois que M5 Mogoka Ningal Bodeka Luka Furugu ça ne va que Sirandi Sirandrondo Siran Jumeni et Issa bi anga jamana nkono ni be fangala fanga bibulu ni te fangala fanga fuiti bulu fanga fuiti la
Choguel be sigi domina ani bi ou bien yana ka farga Choguel kelen kunte en termes de pouvoir chogodi yani M5 ka ke primature ka di M5 ma on avait vu al M5 ere on a mogo joli gumeta tuguni pratiquement les réunions ne se tenaient même plus comme stratégie ere on gumeta ni tuguni ça mogo damaro drone ne gumeta ere on gunte fanga kuntu bolo Choguel kelen ma sika maka vidéo direct ga an be ere situation non Mouna, parce qu'ils n'avaient pas le pouvoir. Mais quand Choguel a été nommé Premier ministre, Fanga Keroula, ils avaient les médias. M5 et Réona, comme à l'Ebe, à Choguel, mais que Choguel, ma Djoli Koumetara Tougouni. Mouna, parce que Fanga Bouboulou. Au-delà des postes de Premier ministre, il y avait quelques ministres. M5 Mouros, ni Premier ministre n'a Bouboulobi. N'a Bouboulobi, ni interne n'a confirmé. Ou bien quand on bla, Choguel placé là, qui n'a même pas Abdoulé. Issa, Fanga Bouroulou Boulou. Ni Fanga Bouroulou Issa. Kuma chamé ibo fo asoro fanga bi bolo ni fanga ti bolo ko chamé ba fo iba ke ti se ka ke tugunu d'ailleurs ça min fuitera Amara Bachili je prends son nom aka vocal min fuitera avec jumene fo ko Sénégal kaminga ko joti ka kan o kan kelen kan tuguni ko jafa me fe ka dokola parce que ils ont peur mais cependant c'est vrai que na prago primature de la M5 de ma al ni M5 a représentant mimbe no mangene. Et ni M5 au gouvernement, est-ce qu'il n'était pas aussi facile qu'à aller au premier ministre Non. Les réalités ne sont plus les mêmes. Non. M5 détaillé. Non, les réalités ne sont plus les mêmes, ça. Voilà. Non, au Wakati, M5 Mani, M5 et Kelenoa. M5 Maga Flywa, ça, au dos. Aïwa. M5 Malikoura. M5 Malikoura Makrewa. Ce n'est pas les mêmes réalités, ici, aujourd'hui. Au dos. Peut-être que la classe politique à l'époque, mais est-ce qu'on fallait là? Au moins, à dit M5 non, il s'est primature dirait M5 ma. Ni kalotan ani nani nkono. Ou quand bara minge au barakera. Ni jamana irabi. Non, pas qu'à mangana. Pour jamana réalité au bi. Ni kureta gra bandaula, que les choses ont évolué. Et en fonction de l'évolution des choses, et en fonction même de cette classe politique à Tanasi Bechouka Minabi. Et à me kureta gra bandaula. Au don, classe politique à tempérament comme Choukomina. On dit bien Bechouka Mina Kelente Oissa. Beaucoup de gens ont fait des reproches Choguel là. Follow au Gunte ou Mogun Sonendo pratiquement. Au classe politique, Mourachima Choguel la première ministre a contesté à l'époque. Non, ou Ouatima avait dit M5 ma. En tout cas, président Yé Bewele. Car faut payer, j'ai demandé à quoi Soma, n'a dit M5 ma, pour la classe politique. Personne n'a contesté à l'époque, en tout cas publiquement, ne mame. Parce que Bewele, la société civile, ou la président par intérim fait. Car pour les agra banda ou la commune, ou yo kou évoqué. Car nini moko fo, car son, car dame a prémissé de M5 ma, continue à quelle là. Car classe politique, ou les, comment quelle faut classe politique à l'époque. Moi, je me rappelle pas. Maintenant, quand prémissé numéra. C'est mon clément contestera Doni non pas Cheikh Oumar c'était le Korofé Moko c'est Mamoro de protestera parce que accord d'Alger là Choguel avait des réserves par rapport à l'application de l'accord d'Alger et c'est au Louka fin dissiper à Mouna parce qu'il y a eu des réunions nocturnes souvent à 3 il va sur le Sema président en Choguel hier d'autres que Choguel hier à Sokono pour que Kaseka inquiétude mais c'est mal à l'époque car c'est que inquiétude dissipée ici voilà mon de comment quel même nous comment sont à l'époque ama nous clair à dissipé par l'implication même du président Assimi au Kera Sema Moy la plateforme au nord il s'en droit de voilà très bien et Issa comment follow moi aya fo sisa no ko Amara Bachili et d'autres fois Amara Bachili ka kuma konona Ojo Toui. Ojo Kofa a comment mi fort. Akoko, lui, il n'a jamais revendiqué de M5. Il n'a jamais parlé au nom du M5. Rien fort. En vidéo qu'on a. Akoko a bolim. Akani boli là ou bien jamais de la vie. Jamais. Parce que ne be Amarata. Son madame fait voiture ne va ta au nom de la jeunesse du M5. Non, Amara T et bi Amara T M5 jeunesse structure foi là. ala ka vidéo mi kera ta ka vidéo là-bas na ça sur yo te so so ay vidéo mi kera M5 to voilà ay vidéo mi kunu et Amara ene weli ni feina ako kasa nana me ba juste une seule question question Kilindro John Ngairo meke
Bitarka mais faut qu'on ait fio aine wele en tant que journaliste ako kasa ne be fait ka mo do fara ɲɔgɔn kan me fait ka mo do fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn ye parce que ko do bi ka kɛ ɲɛ min ye a ma diya donc me fait ka assemblée générale kɛ pas au nom du M5 ne ko jeli ka yɛrɛ mɛkɛ Bitar a son nom a yɛrɛ ka kuma ani a y'a fɔ hali sur a ka vidéo la ani min ye a bɛ minnu wele ko force du changement olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka bɔli kɛ donc o kɔrɔ M5 ka bɔli kisɛ kelen kun tɛ il faut que seulement que amara kelen tɛ nisɔngoya bagatɔ tɛ amara kelen ye dɛ amara kelen tɛ o ye tiɲɛ Basaro ye kuma dɔ fɔ parti politique fɔlɔ min ye conférence de presse kɛ k'a fɔ k'a ma jɛn ni Choguel sigili o kɛra ka sɔrɔ hali Choguel ka décret de nomination ma signé o ye FAD de Nusar kulo bɛ na a don moi j'étais à la maison de la presse k'a taa Nusar ka conférence de presse suit a bɛ k'a fɔ ko a t'a la et mieux le mouvement dit du 26 mars 91 où il y a réunion qui est place du souvenir là k'a fɔ o y'a sɔrɔ Choguel ka décret de nomination ma signé fɔlɔ k'a fɔ ko nin bɛna kɛ premier ministre ye k'a man di an ye Choguel sigilen kɔfɛ au contraire Choguel bɛ sigi don min na o y'a sɔrɔ o de ye don y'a sɔrɔ M5 cilen don Basaro i bɛ ka minnu wele bi k'u bɔra M5 na a y'a sɔrɔ u tɛ yen bilen ni ne information ye a y'a sɔrɔ u tɛ yen mɔgɔ minnu bɔra bi dɛ Choguel bɛ sigi don min na e yɛrɛ y'a fɔ k'a kelen tun b'a ka vidéo kɛ donc o wagati dɛ o Choguel kelen min tun b'a ka vidéo kɛ dɛ o de tun ye M5 ye ani jeunesse ani mɔgɔ minnu sɔnna ka tuba an bɛ taa ɲɛfɛ parti politique ni mɔgɔ caman ye Ablaye ka intérimaire salier dɔw yɛrɛ ko k'a confirmer oui Issa o tɛ bali mɔgɔ si la parce que a bɛ waati jan bɔ an bɛɛ b'a ye k'a fɔ ko ni parti politique n'u bɛ kuma ou bien comment on appelle le ministre de la mission territoriale premier ministre par intérim ou b'a ta n'u ka kuma kɔnɔ parce que ko depuis transition kun fɔlɔ la ko u n'a ye kuma ɲɔgɔnya caman kɛ min ni o bɛ tali kɛ kalata baaraw kan Issa ko donc ko mɔgɔ min don k'a bɛ lamɛnli kɛ kosɛbɛ donc de ce fait olu bolo o bɛna kɛ n'a kɛra premier ministre ye o baaraw bɛ continuer mais paradoxe ye min ye kalata EJ sigili i b'o contester ka tila k'a fɔ k'a tigi bɛ lamɛnli kɛ cogo non a bɛ lamɛnli non lamɛnlibaliya de dénoncer EJ sigicogo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛlen tirage au sort ye k'a tɛ mɔgɔ la n bɛna le sa ou bien o t'ale de non EJ ye o ye sisan na ko de o ye bi ko de ne bɛ ka kɔrɔlen de fɔ kɔrɔlen jo k'a bɛ mɔgɔw lamɛn c'est ce que j'ai dit o ka mɔgɔw lamɛn et les gens ont dit que premier n'a kɛra pas premier ministre o kɔfɛ jumɛn de bɛna kɛ n y'o de f'i ye quand Choguel a été nommé premier ministre le fait que très souvent ale a n'a masurana mɔgɔ caman u kun b'u attaquer parti politique la depuis 1991 ko minnu ye révolution ko u yɛrɛ ɲuman révolution ma foyi apporter kuma dɔ la jamana kɔnɔ kuma caman fɔra ce qui a fait que parti politique mɔgɔ caman kun t'u yɛrɛ sɔrɔ Choguel ka baaraw kɔnɔ même min ye tali kɛ élection organisée surtout la loi électorale kuma minnu fɔra parti politique minnu fɔ ko ɲɔgɔn ye min ni o kɛra primature la ko ɲɔgɔn ye caman bɛ yen u ni premier ministre kun bɛnna min kan ko papier kɔnɔ k'olu ma bɔ papier kɔnɔ donc de ce fait bi olu ka laɲini ye jumɛn ye parce que an bɛ premier ministre par intérim de la Abdoulaye Maïga n'a pas été confirmé premier ministre pour pouvoir apporter sa critique parce que bi mɔgɔ dɔw bɛ inquiétude bolo la k'a fɔ ko an ka jamana bɛna militariser président militaire premier ministre militaire président du CNT militaire mɔgɔ dɔw jɔyɔrɔ bɛ dɔw la mais sauf que bi comme an bɛ intérim de kɔnɔ ni an bɛ intérim kɔnɔ on ne peut pas supposer k'a fɔ ko Abdoulaye Maïga kɛra premier ministre plein pouvoir donc le fait que a bɛ intérim na on se dit mɔgɔ min don jamana mɔgɔ bɛ min na sisan Issa o ye bɛn de bɛn ani keleya donc o bɛn min bɛ ni mɔgɔ min bɛ bɛn lamɛn min bɛ temps di mɔgɔ ma mɔgɔ ka se k'o exprimer kuma dɔw la c'est vrai que kɛwalew la n'o ye EJ ta ye u ma ɲɔgɔn faamu o la mais mɔgɔ ka kɛwale kelen Issa ça ne peut pas a tɛ se ka i ka baara bɛɛ lajɛlen lanɔgɔ donc moi j'attends peut-être que donc mɔgɔ min bɛna confirmer comme premier ministre Choguel peut-être peut revenir on lui souhaite en tout cas prompt établissement bana min ala ka a ɲuman bɔ a la ka kɛnɛ a ka segin a ka so peut-être même revenir comme premier ministre maintenant c'est au président de décider compte tenu avec information min kalama Choguel ka fariganko la n'a b'a confirmer n'a mɔgɔ wɛrɛ bila nɔ bɛ ni Abdoulaye Maïga yɛrɛ bɛ confirmer Araskebe en plus mɔgɔw y'a saliyeli min kɛ Abdoulaye Maïga mais le style Abdoulaye kubariya dɔw sɔrɔla k'a ko téléphone tɛ conseil des ministres la k'a ko mɔgɔ ni ci la premier ministre la k'i ka wa wɛrɛ i y'a kibaruyaw sɔrɔ i hakilina ye jumɛn style Abdoulaye Maïga kan il séduit Issa Kaba il séduit parce que i b'a dɔn Choguel kun bɛ wagati min na hali ni a sɔrɔlen bɛ halisa a kun bɛ baara la en activité exactement o wagati la il séduisait aussi ça
alni aya sura abi kuma mun fam amandiye a baraka to amandiye mais a ma don jama ko don bi fait ka femiye ou be fait ka femime donc ni amanya ko Abdoulaye Maïga Nana il est militaire. Le président du CNT également est militaire. Le président de la transition est militaire. Donc pour que Maroc kana foko jamana be faka to militaire au boulot, il faut que en tant que militaire aussi, il arrive à faire quelque chose même si c'est gâteau Maroc kavoko franchement en aller avec un fin d'ok. Avec un boulot noble ke barola. Donc c'est gâteau au niveau là avec faka donc aller mana comme militaire mais en tant que peuple malien et membre, c'est-à-dire il veut apporter aussi quelque chose en fait. Mais ça kaba ne ka stran ya yoro minier mais c'est faut que Abdoulaye Maïga Nali ou Boray parce que ne ko Choguel n'était pas l'homme qu'il faut pour conduire la transition jusqu'aux élections. Abdoulaye Maïga Nana au moins à quelle Mawarayo Mawara connu kunkanna Premier ministre a dit Oma, quand la TAC a fait au Premier ministre là, au Cap ça, Isakaba, je ne prédis pas quelque chose, mais ni Choguel pour la Premier ministre là, quand la TAC baroque, à quoi comme chama dante. Mais ni Mauraya ke, ça ne t'a pas mangati voilà, mais n'allez qu'on y a il faut voir. Il m'a écouté, Abdoulaye Ounoumaï. Mais pourtant, mon reproche que Abdoulaye la Kababe administration territoriale. Isa Kaba oye Djembara Beni Atakatoyo. Il m'a anatuma débat franco il remplace Choguel par intérim. Pour que moi tu m'as foko taré. Parce que pourquoi Oulu Mstreora est minier. Que Choguel est président d'un parti politique. Et avec comment d'offre ani pour que ma doka nyoye au konana. Donc oye kui sera ni sera mi tukume uluda ko oto okunye okuma to yo sinzi mais na fala ko Abdoulaye Nana Isakaba Basaro kuma do fo Basaro kuma do fo sisan bi peut-être c'est Égypte bara ketoko net digi net Abdoulaye la ne di puti morda parce que pourquoi puti morre bi na piège ko Isakaba pourquoi ou na piège ko non a fala ko aka nani manani aka maudikana Isakaba. Et c'était pour vous montrer que, qu'à piéger, que même les hommes politiques sont incapables, comme on a proposé Canada, et qu'on a, vous même nous massez qu'à ben, folena entre eux, comme on a dit Canada, et qu'on est-ce que ma besse qu'à fanga dit ou l'umawa? N'entendons au débat là, ça, en déclaré. Sorry, Ibrahim Diallo, le style Abdoulaye, il a qu'il n'a il a parlé de séduction, je n'ai pas trop compris. Il séduit à Rabara Tabolo Kasoro Mroba Bisigi, Madame Akabe Songanya. Non, Bisigi Amboro Konokabao. C'est le concret, c'est la concrétisation. Amboro Bisigi Konokabao. Les ministres, avant que Aka Bla par intérim, il a fait à la place du Premier ministre, il a déjà fait ses preuves. Les partis politiques ou le BCK Galombonda, Saboula Anana, Sikafo, il a le sens de l'écoute, il a dit. C'est un rassembleur, avec Djama Frayanka, avec l'Aménique, Mafongo Choguel Tokede. Parce que le problème, c'est qu'on reproche à Choguel, n'est que les maçons. Il a parlé que Choguel ne peut pas conduire la transition jusqu'aux élections, parce que qu'il est président d'un parti politique. Vous savez, Kaba, beaucoup de premiers ministres ont été nommés en tant que premier ministre neutre. Je veux parler de Tatamli, je veux parler de Cheikh Madjara, je veux parler de Django Sissoko, je veux parler de que sais-je encore, Modibo Keïta, de Modibo Sidibé en son temps, voilà, qui n'avait pas de parti. Parti Ténessiboulou. Mais aujourd'hui, si on amène quelqu'un qui est neutre, encore ça fait un de plus. Mais problème est Romina. Problème est Romina. À Castille, Kaba Anya y au temps de Mokhtar Wan, au temps de Bandao, je veux dire, les documents officiels avaient fuité à Boro Kachade. Nous avons vu des factures du ministère de la Défense qui se sont retrouvées à Paris. En Béanirénika, Mengo, état de Moundila. Moi, je crois qu'aujourd'hui, les réseaux sociaux, ça va de soi. Le fait d'interdire les téléphones, tout ce qui est quand même. Smartphone. Voilà. Allez, montrou.
séduction tɛ dɛ baara tagabolo ɲuman sɔrɔsiw de bɛ baara la c'est la confidentialité c'est donc a ye fana séduit séduction il Ablaye ɲɛdala a séduction kɔrɔ dɔ bon le style Ablaye an bɛ ala deli ala k'a kɛ ɲuman ye parce que intérim ni intérieur baara suguya kelen tɛ parce que hali mɔgɔw bɛ ka kuma caman fɔ an ka ɲininiw na fana an y'a ye k'a fɔ i n'a fɔ k'a fɔ a ye parce que n'i ko a ye mɔgɔ dɔw gɛn ka bɔ primature la ou bien k'a fɔ ko nafa tɛ mɔgɔ min na primature la k'olu ka taa nafa tun tɛ jɔnniw de la o de tun bɛ mɔgɔ jɔnniw tun bɛ primature kɔnɔ k'a ye minnu gɛn a ɲininkaliw bɛ yen ne yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲininka voilà réellement an ye kunnafoni fɔlɔ minnu sɔrɔ o mɔgɔ tɛ yen a nali ni bi cɛ a y'a fɔ ko mɔgɔ min kana se primature la bilen o mɔgɔ tɛ yen primature kɔnɔ. Donc, au-delà de ça, où est le téléphone, c'est le président de la République ou le président de la transition qui préside le Conseil des ministres. Si il s'agit du Conseil des ministres, le Premier ministre a décision. C'est le président qui, le Premier ministre te conseil des ministres. Allez au chef. Mais non, non. Il peut prendre des décisions. Par rapport au Conseil des ministres, non. C'est Koulouba qui organise. C'est Koulouba qui a tout. Ni primature be mini ke abe ko ma le conseil de cabinet. O premier ministre ga ko abe so go gérer tout comme aja. Mais le conseil des ministres ça c'est le président. Ame ala deli. Aranya abolo. Mais il y a kuma do fo politique mo ko politique mo be Ablaye Maïga fait hey kebe kuma do fo ode do quoi. Ala sɔrɔ ale ka fɔ cogo in o tɛ ne fɛ la koyi kebe y'a fɔ cogoya min na kunkolo in dɛ Choguel y'i kunkolo chef de parti politique ko tɛ foyi tɛ peut-être kuma dɔw la a ye kuma dɔw fɔ qui fâche mais a ye kuma dɔw fɔ minnu ma diya mɔgɔ dɔw ye c'est vrai mais kunkolo in nɔfɛtɔ ko de don sinon Ablaye Maïga diya ye tɛ mais a bilala mɔgɔ min place la o gonya ye de don. Basalo Boya d'an ka taa. D'accord Issa an bɛ min fɔ ne jɔrɔna ko kelen dɔrɔn de bɛ ne la par rapport à cette situation o ye Edji n t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ avant que Choguel ka farigan parce que yɛrɛlen don Edji loi électorale la ko premier ministre kan ka mɔgɔ kelen di n'a y'a sɔrɔ premier ministre o mɔgɔ kelen tɔgɔ n'o désignation ma kɛ fɔlɔ il est important que solution ka sɔrɔ intérimaire ko in na rapidement pour que Edji puisse être mise en place à moins que décret ka ta k'a sɔrɔ a ma dafa Edji mɔgɔ 15 ma dafa. Pourquoi? Parce qu'un intérimaire, je pense bien, n'est pas habilité aujourd'hui, qu'un premier ministre a désigné au place là. C'est le premier ministre, plein pouvoir, qui peut faire cette désignation. Donc je crois que, il est important qu'on puisse aller parce que Edji est mise en place ici, est là, mise en place là. Maintenant, pour finir, je rappelle toujours au gouvernement, où Djidja a communiqué pour donner l'état de santé de Choguel. L'État a communiqué pour dire que Ibeka manque à Kangatani Ndougou là pour pouvoir se faire soigner. Donc, à droite, moi, l'amta dit Choguel est à Barontoni, mais après, faut mourir quoi. Exactement, mais il faut mourir, c'est très important parce que on a d'outils d'odou. Qui est très très sensible aujourd'hui. Il est temps que le parti politique puisque ama ta folo conseil ama c'est conseil des ministres est là folo parce que quand on passe au faire au copé président be décret ko nommer mais me fait alsa ni wakati na ni kuma nyongo yambi sega sige alsa wala ça alsa ga équilibre sera ko là faut kana est-ce que ça c'est pas trop tard? Bon, en tout cas, tirage c'est sûr que semaine prochaine, on va en débattre. La seule question, je crois que 8 personnes, 8 personnes mina, 4 personnes gagnent. Est-ce que c'est pas trop tard? Le parti politique doit tirer à quoi il ne répond pas. Le parti politique doit répondre. Peut-être à débattre avec vous, en sujet plan, en sujet savana là, rapport des experts des Nations Unies qu'on fait, au lieu que le rapport bon, Jamanaye mémorandum bon, d'abord Youssouf expert ou rapport mbo il y a rapport kala hakina ejme aka sona nga se jamana ka memorandum nyakala hakina e folom ya ni kokan o de ka fo amba e rapport ni re kono folo ka fo ko mo kom ni rapport ke uni bem anyogo yen quoi uni bem anyogo yen
an b'o de faamu wa an b'a faamuya fana k'a fɔ ko rapport in kɔnɔna depuis rapport in kɔnɔna mɔgɔw ma se yan nɔ u ni hakilina min nana u n'o de taara quoi u n'o de taara c'est vrai rapport kɔnɔ u bɛ bɛɛ jalaki u bɛ bɛɛ jalaki c'est vrai rapport kɔnɔ u bɛ bɛɛ jalaki mais rapport kɛ fana échantillonnage de ye dɛ bɛɛ tɛ se k'a rencontrer ayiwa ni n'an ko ko bɛɛ on parle de les principales concernés u ma se yɔrɔ bɛɛ o u ma se yɔrɔ bɛɛ donc ça veut dire que aujourd'hui mun de don ni e ko k'i bɛ rebelle jalaki déjà mɔgɔ bɛɛ bɛ ka mɔgɔ minnu ɲini k'u kɛlɛ o n'e b'olu jalaki nafa b'o la ni ko i bɛ terroriste jalaki nafa b'o la mais bɛɛ i bɛ se ka mɔgɔ min jalaki ko bɛɛ bɛ jɛ k'i dɛmɛ ka a kɛlɛ o ye jamana de ye o ye état de ye o donc je pense que u ka nin baara in c'est plus contre l'état a bɛ anw parce que n'an y'a jateminɛ depuis an bɛ se k'a fɔ depuis rectification kɛra fo sisan nɔ n'an y'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ an ka golo masiri tabagaw bɛ ka kɛnɛ sɔrɔ kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ nin baara ninnu bɛ ka k'o de la quoi walasa halisa n'an ko k'an bɛ taa k'an sen kelen sama n'an ko k'an bɛ taa k'an sen kelen sama mais est ce que ni nin expert ni nin rapport ɲɔgɔnnaw tɛ kɛ fɛnɛ mɔgɔw tɛ kɛ yɛrɛmabilaw ye non i b'a dɔn bi an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ an bɛ guerre de la parce que an ka mura ta jamanaden dɔw ye mura kuma fɔ yanni experts cɛ dɛ o dɔ ye Umaru Mariko ye a bɛ min mura kuma in de ye a latunu il faut se dire la vérité a fɔra k'a kana o de ɲɛfɔ ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga kɔrɔ kɔnɔ i ye kuma min fɔ Umaru Mariko n'a ɲɛfɔ fanga ɲɛkɔrɔ o de y'a latunu parce que an kana segin ka na o fɛn ninnu na tuguni sinon an b'an tɔ latunu kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ depuis ni mankan daminɛna jamana kɔnɔna la kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ ni thèse bɔra kuma o kuma i bɛ antithèse sɔrɔ a la c'est pourquoi an bɛ kɛlɛ de kɔnɔna la an ka golo masiri tabaw kan ka kɛlɛ de kɛ bi pour que ka jamana Basalo c'est vrai que rapport ninnu bɛ bɔ kuma o kuma rapport ninnu kun ka ma ka ca mais rapport ninnu bɛ découler jamanaden dɔw de ka kumakan kɔfɛ o. D'accord. Et c'est Yann Goudjavi, il y a sujet 2 milliards sauté. Comment le fera peut-être que la clé mais juste une information. Quand le ministre du Développement Rural et sort il a donné en fait une brève d'information en termes d'éclaircissement. Oui, parce que 22 septembre, il y a le ministère de la sécurité, enquêteur au ministère de la développement rural, les pays au ministère des Maliens de l'extérieur, mais exactement. Mais juste dire que à communiquera maintenant développement rural communiquera. Maintenant, il faudra peut-être aller voir ça. Semaine prochaine, non, mais Issa, je crois chaque trimestre pratiquement, à l'une team Mandar, je crois, à l'une team Mandar, Woloforedo, c'est un expert des Nations Unies, au papier, comme la ministre du Bazo là pour faire un peu son rapport, mini droit de l'homme et respect Jamana Kono. Ils sont là à fond un plateau que en période de guerre, le droit de l'homme et respect la guerre. Mais l'État fait des efforts. Oui, comment de faire un plateau nga kateme. État mana, c'est-à-dire la sécurité n'avec quel kono. De tous les concitoyens reviennent à l'État. Voilà pourquoi Komodla était accusé à tort. Il faut le dire à tort parce que un mec à Gelara Noara, c'est l'État qui doit assurer la sécurité de tous les concitoyens, que ce soit les groupes terroristes, les groupes armés, et ça c'est du ressort de l'État de pouvoir les protéger. Et comme cela n'est pas fait, souvent voilà pourquoi l'État est accusé à tort. Maintenant, c'est que l'État se dit qu'il faut aller parce que on te demande ita ye kuma caman di information caman di minnu tɛ gafe kɔnɔ minnu transformera kuma dɔw la minnu ma ta ba la kuma dɔw la donc u bɛ mɔgɔw bila k'u yɛrɛ ɲininka quel est le bien fondé de cette information. Au-delà de ça, l'État aussi b'u yɛrɛ interroger jumɛn na min ye gosi situation quand l'armée française bɔlen gosi État ko ko ale ma o situation fɛnɛ ye gafe in kɔnɔ. Or, au bet wati min fora au beau wati kelen kono. Donc, la ligne jumé ka la nota ka lasi ou de mawa ou bien kougne jumé. Donc, je crois que c'est de bonnes guerres en termes de communication de la fois que l'État doit prendre le devant, l'initiative communication internationale là, parce que la ligne de Doroyo. Minye jamana kono do nyamaro biame dum na kombi jamana kono de famba bi yere soro ame kelemina o kele barawla
par rapport au terrorisme, même par rapport à ça fait venir le conflit. Mais sur la scène internationale, c'est à faire quoi. Sorry. Kaba. Aliontine. On a un conseil de sécurité de Kabara. Timanda. On a clé. Je crois que les rapports ni tirama. Ni rapport ni kala. Ni fenkel. Ni fenkel de kana. Non, il faut le tima. Ni kala. Ni fenkel pe de yakono. C'est-à-dire ils se sont réjouis ou Céléa ou Kumbena Choumi. Je crois que moi défaut sur Okumbe Choula. Yoro Benu Kunganka Taka, Linke, ou Kapmala, ou Taraye, Glea Foy Mousro Barankono. Kaba Anteseka Lafia sur Koinkola, parce que Nie Jatemenekala, Min Forouye Kana. On a ko bara de Kata. Mais c'est-à-dire, Amake Boyak qui se clé. La preuve, Uyuka Barake Kata, rapport qu'elle m'a dit est malien. Ça c'est un de deux. État référé la maintenant fin c'est vrai État malien fait à cas Géléa kono à quel moment sur les rapports donc ambe germina ambe do di ke basaro da sirama communication au gati du mais madala ka fo amena occasion soro ka teme rapport mun be krekrenya la ablay job are mindi conseil de sécurité ma nous banebe ki sigi akuna be kapma an ka preuve badi babu Isaka ba ne ni ko yoro kelena c'est-à-dire comment tenir ko faible Isaka yeba don Aliontine d'abord unika il est un expert indépendant ate unika personnel là et il ne perçoit pas c'est-à-dire fenti dama ka fo kay baramike ko ka sala si non il n'est pas payé non j'ai lu le truc de l'ONU s'il te plaît j'ai lu Nyakala, il est un expert. Il est payé pour ça. J'ai dit à Bemboula Nyakala, j'ai dit non. Il est un j'ai lu. Il est un expert indépendant. Il ne fait pas partie du personnel de l'ONU et il ne perçoit rien de part de l'ONU également. C'est ce qui est dit. C'est ce qui est écrit. Voilà, est-ce que vous voyez un peu? Donc, comment on fait? Comment on fait drôle? C'est pour dire que nous y comment il faut. En cas autorité comment il faut. Il y a la autorité il faut. Ani rapport nous dit là. Il va y faire chama kela même l'autorité comme ça. Faire chama kela en fait ni anga mayu dénoncer au compte à l'ultime rapport qu'on a. Au rapport qu'on a. Donc tout pour ça à croire que ils ont fait exprès. Aliontine a fait exprès, maintenant peut-être en connivence avec l'ONU pour qu'en tort la Nordienne comme on dit que l'armée malienne monte en puissance. Donc c'est pour faire croire aux gens que l'armée est en train de commettre des exactions. À la Union européenne. Donc est-ce que Amina Omawa mais est-ce que ni rapport on ni espère ou te garde fouillé pour que la population soit protégée? Il faut pas. Oui, parce que au aspect Beisakaba au Jumei, il faut sur zone d'obéi. Il faut non, en haut faut Beisakaba. Zone d'obéi. Au lieu de tu m'as beaucoup à faire. Allah est à coco. Si sont t'imagines nous ou comment bi do dans kai kanya fo. Mais en fait on avait comment do soro en réalité comment do là barado bi jeng. Mais o jeng ni nous. Atna fo comment do lo soro. Comment do là barado bi jeng Isakaba. Voilà. Mais au cas on tient bidu go gabana bidu nyala expert vit de son expertise. Ou bien, ambe polipadi, bamsa sisogo jogolojo, ambe ifo, almam sagata ORTM ambifo, mama deno segu ambifo ka abafo segu ka ofeno. Honorable Jarasuba somara foli biye OMT ambe ifo ka foli di kanumbako bela jelema. Kunta Sidi, Oran TV ambe ifo, Yakuba Sise ka foli da obema tonton nyang commanda à la retraite akati ambe foli di ma Drissa Sangare Aleye kunafondila kerengera fargolo nyana ya kunafondila ambe ifo Mohamed Karambe Orange la ambe ifo iterega to kaidi iyala nyina la to buya ture amba fo Dar Salam ate Dar Salam Dravela amba fo ala aga gelana muko bela jele Kasim Traoré koro Kasim ambe foli di ba jime kante ki ifo Bintu Napo Alep Mbesona Ousmane Togo réalisation Draman Kone alebe résidente na ambe foli di aw kelengela bela jele ma aw ka ambe jemu kan wera aw kenega wasalam.